Jabarani sugandi baw Mali kono ani Maliko ka ani su ani ce aw sugandi la ko yanke aka kunnafoni sanumo ani kunnafoni sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen taaro bi kunnafoniyaw la kumabaw la an b'a ladɔnniya k'a fɔ an ka jamana maakɔrɔbaw kuma ɲɔgɔnya tɛmɛna olu ni an ka camacɛ fanga maaɲɛma kɔni ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye kolonɛl Asimi Goyita ye ni seli ɲɛkɔrɔla in na mun ye an ka kunnafonidilaw ye u taara bɔ an ka finikalayɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnena ni k'a ɲini k'a dɔn ko muru bɛ kiliyanw ani finikalalaw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa ani san tɔw ta danku o bɛ se ka dɔn cogoya min na an bɛna walawala caman kɛ aw ye o bɛɛ lajɛlen kan. Afrique du Sud jamana kunnafoniyaw la ka kɛ ni coronavirus yɛrɛ bana degun ye mun ye binganikɛ walew ye o caman bolodalen don jamanadenw fɛ. Deleta Jabarani filɛbɔ aw ni ce aw sugandi la su ani tile ka yanke a ka kunnafonijilaw bɛɛ lajɛlen taaro ye ka bɛn ni Zulhijja kalo tile 5 ye Hijira san 1442 nɛgɛ kanɲɛ 20 ale kɔni tɛmɛna ni miniti 30 ye ɲɔnɔ cercle kɔnɔ Masinakaw fɛ yen fo ka taa se Segu région bɛɛ lajɛlen ma. Maa kelen kɔni tɛ se ka jamana jɔ o hukumu de kɔnɔna na an ka camacɛ fanga maaɲɛma kolonɛl Asimi Goyita a ye wele bila ka taa an ka jamana maakɔrɔbaw ma yaasa u ka sigi ka kuma yɛrɛ kɛ jamana lahalayaw kan. Sigi in kɛnɛ kan mun ye an ka ministre de santé yɛrɛ ni a tɔgɔ ye Jeminatu Sangare ale tun bɛ a kɛnɛ kofɔlen kan. Laɲini kelen pe de bɛ ni maakɔrɔ ninnu ka weleli kɔnɔna an ka camacɛ fanga maaɲɛma kɔni fɛ yaasa u fana bɛ se k'u da don cogoya min na jamana lahalayaw la an bɛ dingɛ mun kɔnɔ an bɛ se ka bɔ o kɔnɔ cogoya min na ni kuma laserila ORTM yɛrɛ Jabarani ka Dahiru Jalo fɛ Deleta tɔgɔ la Abudu ale bɛna segin Dahiru Jalo ka kumaw kan bamanankan na. Il a été question des problèmes liés au troisième âge. Ni sigi in kɔnɔna na da dora kuma minnu na o tɛ dɔwɛrɛ ye gɛlɛya min bɛ maakɔrɔbaw kan o wale ninnu ka se ka sɛgɛsɛgɛ ka ɲini ka dɔn ale ni maakɔrɔbaw bɛ balo cogoya minnu na an ka jamana kɔnɔ u ka ɲɛnamaya tacogo ani u ka kɛnɛya da dora o wale ninnu bɛɛ lajɛlen na walasa maakɔrɔw ka se ka lakodɔn ale ni u ka se ka sinsin o wale ninnu kɛra sababu ye fanga yɛrɛ taabolo min ye jamana yɛrɛ sɛbɛnfura girimanw ye maakɔrɔw da ka don o la barisa a bɛ fɔ ko maakɔrɔya ye hakilima ye olu n'u ka basigi ani n'u ka hakili ɲumanya u ka se ka u da don jamana yɛrɛ marali la ale ni jamana yɛrɛ tacogoya o bɛ se ka kɛ sababu ye ka nɔgɔyaba yɛrɛ don baara yɛrɛ la jamana ɲɛmaaw bolo ne ye maakɔrɔbaw ta k'a lajɛ u ye ko caman ye u ye ko caman mɛn olu jɔyɔrɔba bɛ jamana yɛrɛ ɲɛtaa la o kɔfɛ kumaw nana falen waleya minnu kan o tɛ dɔwɛrɛ ye santiri dɔ bɛna jɔ k'o bila sen kan o santiri in sɛbɛnfuraw ale ni a hakilinaw o yirara jamana ɲɛmaa la maakɔrɔw ka jɛkulu tɔn fɛ san 2017 maakɔrɔ ye sigi dɔ kɛ ka hakili jagabɔ kɛ u ka ɲɛnamaya yɛrɛ tacogo ale ni jamana yɛrɛ tacogo ani hakilina min bɛ olu la k'o yira jamana ɲɛmaaw la hali bi o hakilina ninnu ma se ka lafasa o kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye da dora o waleya fana na k'a yira jamana ɲɛmaa Asimi Goyita la u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ o sɛbɛnfura in ka lakurakuraya hakilina minnu bɛ u la u ka se ka bila sen kan maakɔrɔw kana na to palon na u ni hakɛ minnu ka kan u ka d'u ma o waleyaw fana bɛ se ka kɛ sababu ye ka nɔgɔya yɛrɛ don jamana yɛrɛ taabolo la. Donc nous souhaitons l'actualiser et demander que ceci soit afin de nous éviter un peu. An ka minisiriw ka laadala ɲɔgɔn ye min bɛ yen nɔ n'u b'a boloda dɔgɔkun o dɔgɔkun ka ɲɔgɔn kunnafoniya ka ɲɛ jamana lahalayaw kan ani ka fɛɛrɛ kuraw kɔni bila sen na ale lawaleyara ka bɛn ni juillet kalo tile 14 san 2021 a kɛnɛ kan mun ye camacɛ fanga maaɲɛma yɛrɛ kolonɛl Asimi Goyita ale tun bɛ yen nɔ sigi kɔni daminɛ waati mun ye minisiriw bɛɛ lajɛlen ye u y'u ka hakilina kɔni fɔ an'u ka baara kelenw o kɔfɛ mun ye an ka kɛnɛya minisiri ye ale ye kuma ta a kumana coronavirus bana kɔni kan a ko ni wagati laban in na bana in bala ka ɲɔngiri dɔɔni ka bɔ anw ka jamana kɔnɔ ale n'o kan an ka camacɛ fanga maaɲɛma kolonɛl Asimi Goyita a ko k'a b'a ɲini jamanaden bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna fɛ hali bi an ka hakili to coronavirus bana na docteuru ye ladilikan minnu fɔ hali bi an ka continuer k'olu lawaleya yaasa kisi ani tanga o bɛ se ka kɛ cogoya min na. An ka kɛnɛya minisiri Jeminatu Sangare a ye taama boloda Kayi yɛrɛ région kan
taama in kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ka taa ɲɛda yen kɛnɛyaso bɛɛ lajɛlen kan k'a ɲini k'a dɔn degun mun bɛ yen kɛnɛya tigilamaw kan ani degun mun yɛrɛ bɛ dugudenw kan kɛnɛya sɔrɔko ɲuman yɛrɛ baaraw bɛɛ lajɛlen kama a ka nin taama in kɔnɔna na mun ye médecin chef caman ye olu ye laɲini caman kɔni kɛ camancɛ fanga maaw la a sigira ni o laɲini ninnu bɛɛ lajɛlen an ka ɲɛmadenw fana fɛ an ka camancɛ fanga kɛnɛya minisiri a ye tagama boloda ka taa ka région kɔnɔna na tagama in senfɛ mun ye ka kɛnɛyasow ye a taara ɲɛda u bɛɛ lajɛlen ka kelen kelen minisiri selen kolokanikaw fɛ yen nɔ a donna olu ka CCRF kɔnɔ o mun bɛ labaarali la nka a baaraw kɔni ma kuncɛ fɔlɔ Jaminatu Sangare ni ale y'an ka kɛnɛya minisiri ye a ko ale nisɔndiyalen don ka taa baara in yɛrɛ taabolo kan sabula ko ni baara in kuncɛra nin cogoya la duguladenw bɛna lafiya wa kɛnɛya tigilamaw fana bɛna lafiya u ka baara kɔnɔ a selen jɛma CCRF kɔnɔna na a y'a ye k'a fɔ yen yɔrɔ kɔnɔna maa tɛmɛsira maa ka ca kosɛbɛ o kɛlen don sababu ye kalo o kalo mun ye muso 400 bɔɲɔgɔnko de olu bɛ jigin ni CCRF kelen kɔnɔna na nka nin waati na degun mun b'u u kan o ye ambulance ko ye sabula ambulance kelen pewu de bɛ jɛma CCRF kɔnɔna na ani fana denyɛrɛninw bɛ furakɛ yɔrɔ min na n'an b'a fɔ o ma pédiatrie o fana tɛ yen nɔ fo ka taa se joli marayɔrɔ yɛrɛ ma n'o ye banque de sang ye a bɔlen jɛma ni kilomɛtiri 65 bɔɲɔgɔnko ye ka se Koɲakari a kunbɛra yen kosɛbɛ wa olu ka kɛnɛyaso kɔnɔna na mun ye lit 20 ye o dɔrɔn de bɛ yen nɔ u ka kɛnɛya tigilamaw ka ɲɛma n'o ye docteur Bengali Inisa ye ni ale yɛrɛ médecin chef ye ale fana y'a ka degun fɔ ko denyɛrɛnin furakɛyɔrɔ tɛ yen ko joli marayɔrɔ tɛ yen nɔ kɛnɛya minisiri camancɛ fanga kɔnɔna na a selen ka région kɔnɔna na mun ye hôpital Fuseni Dawu ye a donna yen nɔ finitigilakaw bɛ furakɛ hôpital mun kɔnɔna na a tagara yen fana fo ka taa se CCRF ma ani muso ani denmisɛnninw ka kɛnɛyaso min bɛ yen nɔ n'a bɛ f'a ma hôpital Mère Enfant Naomi Aris a taara yen bɛɛ lajɛlen na ni kɛnɛyaso kofɔlen ninnu kɔnɔna na maa minnu bɛ yen nɔ ni kɛlɛw b'u sigiyɔrɔ la n'u b'a la ka furakɛ yen nɔ o bɛ taa se fo maa 400 bɔɲɔgɔnko ma wa denmisɛnninlaka maa 499 b'o la m'olu kɛlen don lujuratɔw ye kɛnɛya tigilamaw ka ɲɛma a ye laɲini caman kɛ minisiri ma sabula ko docteur caman ti ale bolo ka maaw furakɛ ka fara o kan kɛnɛyaso yɛrɛ ma bon ka mɔgɔ caman yɛrɛ kunbɛn fana minisiri sera infirmière min bɛ yen nɔ ni a yɛrɛ tɔgɔ dalen don Mamadu Lamini Dramé la ka région kɔnɔna na yen nɔ filɛliw bɛ kɛ yen nɔ ka furaw sɛbɛn banabaatɔw kunna hali n'a sɔrɔ la baarakɛminɛn kɔni jɔlen caman ti u bolo o fana kɛlen don degun ye olu ma ale maa ɲɛma n'o ye médecin chef capitaine Isaac Diallo ye a ko ale b'a jigiya k'a fɔ ni camancɛ fanga in bɛna kɛ sababu ye olu ka infirmière a bɛna se ka baarakɛminɛn jɔlen dɔw kɔni sɔrɔ n'i ye jateminɛw fara ɲɔgɔn kan an ka minisiri n'o ye Jaminatu ye a ka nin tagama in kɔnɔna na mun ye laɲini caman ye olu kɔni dira ma m'olu yɛrɛ bɛ ni kɛnɛya jɔlen tɛ se ka sabati u kɔ fiyewu o dɔw ye baarakɛminɛnw ye dɔw ye kɛnɛya tigilama jɔlenw yɛrɛ ye wa dɔw ye hali banabaatɔ yɛrɛ kunbɛn cogo yɔrɔ ye yaasa baara ɲɔgɔnya o bɛ se ka sinsin cogoya min na mun ye société Aminata Konate n'an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ni baaramuso ye olu ye hakili ɲuman kɔni sɔrɔ ni k'u baarakɛɲɔgɔn wele kɛnɛkɛnɛnya na m'olu bɛ yen nɔ n'u b'u ka produit kɔni ta en gros la ni k'a feere u ka bitigiw kɔnɔna na o maa ninnu kɔni bɛ tali kɛ commerçant yɛrɛ la nin ye nin sigi kɔni ta ko 6nan kɔni an ka jamana kɔnɔ kunungu a ɲɛnɛmaya la tuguni a ɲɛnɛmayali hukumu kɔnɔna na mun ye société Aminata Konate n'an b'a f'u ma ko baaramuso u ye sefa wari miliyɔn 21 u y'o de kɔni tila maa 350 bɔɲɔgɔnko ni ɲɔgɔn cɛ yaasa hali bi dusu bɛ se ka du la cogoya min na ka baarakɛ ɲɔgɔnya ta u ni société Aminata Konate mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni baara in bɛɛ lajɛlen kɛra hôtel Radisson na a kɛnɛ kun cɛra ni nisɔndiya kura ye sabula baaramuso mɔgɔw y'a jira k'a fɔ u bɛna produit kura bila sen kan n'an b'a f'o ma ko Supergoût a kɛnɛ k'a tɛlɛ t'a tɔgɔ la Asita Mayiga ani a ka jatala Salifu Ɲare olu seginna jaabi mun ye an ka ɲɛmadenw fana fɛ bayɛlɛmalikɛ soba min bɛ anw ka jamana kɔnɔ ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale dɔn ko baramuso walasa ka se ka a yɛrɛ jɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen nisɔndiya ni seliɲɛkɔrɔla in na ale kɔni ye miliyɔn 21 o n'a kunkanfɛn de tila maa 350 bɔɲɔgɔnko cɛ maa minnu yɛrɛ cɛsirilen don u ka produit feereli la o hokumu kelen de kɔnɔna la u fana y'u ka produit kura wɛrɛ bila sugu la ni a bɛ fɔ o ma ko Cube Magie Supergoût. Bon an ka bi sigi la a bɛ tali kɛ sigi 2 la komi aw yɛrɛ y'a ye sisan cogoya min na an ye Mali n'o ye an ka Mali faaba ye Bamakɔ a sugu 80 an y'a grossistes bɛɛ lajɛlen wele ani a dépositaires bɛɛ lajɛlen k'u wele u ka na an ka se ka sigi an ka se ka sensibilisation caman boli min b'a to an yɛrɛ ka commerçants min b'a to maliyɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ sanni feere kɔnɔna la u ka se k'a dɔn k'a fɔ
ko sanni feere min bɛ yen n'an bɛ ka kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i jɔyɔrɔ fa la n'o ye jamanajɔ ye o hukumu kɔnɔna la an y'u wele ka na n'u ye ka na enveloppe d'u bɛɛ lajɛlen ma enveloppe min bɛ tali kɛ grossistes ni dépositaires bɛɛ lajɛlen ka se ka 10,000 sɔrɔ seli ɲɛkɔrɔla nin na ka se k'a kɛ k'u yɛrɛ dɛmɛ. Baramuso maaw kelen do ka u ka produit kura dɔ fana bila sen kan n'a bɛ fɔ o yɛrɛ ma ko supergoût. K'a yira u la fɛnɛ k'a fɔ nin wari min dilen filɛ u ma nin ye baramuso ka kisɛma an bɛ k'a laɲini de a ka se ka baramuso ka kisɛma feere kosɛbɛ parce que n'i y'a jateminɛ i bɛ na ye k'a fɔ bi bi in na an ka jamana kɔnɔ yan najini bɛɛ lajɛlen fɛn min bɛ feere Mali kɔnɔ yan a bɛɛ bɔ kɔfɛ ka na de. Mali bi depuis Mali ka indépendance tara ka se bi ma depuis an bɔra diɲɛ kalama ka kɔrɔbaya ka nafɛn feere sugu kɔnɔ ka san 10 nin kɔ san 20 nin kɔ kɛ an y'a ye najini fɛn fɛn bɛ du Mali kɔnɔ a bɛɛ bɔ kɔfɛ ka na mais Mali yɛrɛ ta y'a la juma ye bi de an ye najini kisɛma sɔrɔ ka grossistes wele k'a yira la k'a fɔ nin fɛnɛ ye Mali ta de maa bɛ fɛ ka Mali jɔ ka chômage kɛlɛ ka se ka kɛ sababu ye ka barantanya ban faso kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen k'i jija ka se ka an ka najini kisɛma ka utiliser. Société baramuso maaw u ma ɲina maa si kɔ barisa jɔnjɔn dira maaw ma maa minnu fana bɛ yala ni u ka produit ye moto yɛrɛ la o de kɔnɔna la ni société ɲɛmaaba ale kɔni ye weleweleda kan ta ka ɲɛsin sifinnakaw bɛɛ lajɛlen kelen ma. An ka mototigi minnu bɛ yala k'an ka produit feere an y'a yira k'a fɔ kalo 3 kɔnɔna la ni maa min sera ka carton 6,000 feere i ka sara b'a cogoya la i ka prime b'a cogoya la mais dalasi 20,000 bɛ ta k'a di i ma seli ɲɛkɔrɔla na i ka se ka saga sɔrɔ ka taa n'a ye i ka famille na o hukumu kɔnɔna la mɔgɔ minnu sera k'o lawaleya o taara fɔ maa 200 nin kɔ o maa 200 nin kɔ dɔw yɛrɛ ye 40,000 sɔrɔ dɔw ye 60,000 sɔrɔ a baara la o hukumu kɔnɔna la k'a yira jeunes na k'a fɔ baara bɛ yen an b'a ɲini denmisɛnninw fɛ baara min bɛ laban u ka essayer k'o de kɛ. Maa mun yɛrɛ garisigɛ donna baramuso maaw ka nin jɔnjɔn ninnu dɔ la ale a ka nisɔndiyakanw yira ka tila ka weleweleda kan ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen kelen ma. Bon mɔgɔ min bɛ mɔgɔ wele ka na donbolo k'i ye nin seli ɲɛkɔrɔla in na bɛɛ b'a dɔn gɛlɛya bɛ cogoya min na nin ye jɔnjɔn filanan ye jɔnjɔn fɔlɔ ne b'o sɔrɔ don o don n ka butigi kɔnɔ parce que don o don ne bɛ baramuso feere n bɛ tɔnɔ sɔrɔ a la. Donc u nana filanan de di yan donc o mana di mɔgɔ ma o ka di bɛɛ ye. Bon welewelekan min bɛ n bolo ka ɲɛsin maliyɛndenw ma baramuso ka munan kan n b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka baramuso ka munanw san fɛn dɔ don munan minnu don an ka sɛnɛkɛfɛnw de don k'olu bayɛlɛma ka kɛ majini ye ka kɛ sumala ye ka kɛ gamugu ye ka kɛ nanfɛn bɛɛ lajɛlen jabaralen ninnu ni poivre ninnu ni fɛn bɛɛ lajɛlen fɛn ɲumanw de don ne yɛrɛ b'a consommer wa an bɛ mɔgɔ caman dɔn n b'a consommer depuis baramuso dayɛlɛ la 2008 fo ka se bi ma ne bɛ a consommer a ma n bana a ma n nɔfɛ mɔgɔ bana donc ne bɛ se ka min fɔ dɔrɔn fɛn ɲɛnɛmanw de don maliyɛnw an bɛɛ k'a san a nafa b'an kan baramuso a bɛ mɔgɔ caman ta baara la cɛw b'o la musow b'o la dutigiw b'o la bon n'i y'a jateminɛ sɔrɔw gulonlen don ɲɔgɔn na caman bɛ baara la baramuso la bi i b'a sɔrɔ mɔgɔ 10 mɔgɔ 15 fana gulonlen don olu la donc ni baramuso munanw sanna a bɛ sɔrɔ jidi jamana kɔnɔ baramuso dɔrɔn tɛ baramuso ye mɔgɔ kelen mais mɔgɔ 600 bɛ baara la baramuso la donc 600 ka sɔrɔ jamana kɔnɔ fɛn nafaman don quoi. An bɛ dugawu de kɛ baramuso maaw ye hali sisan nɔ ala ka u ka baaraw bɛɛ lajɛlen sabati u bolo. Gɛlɛya bankun kan an ka sigida filanan kɔnɔna na kɛnɛyaso min bɛ yen nɔ n'an b'a fɔ a ma centre de santé mutualiste de Pablo ale kɔnɔna na sɔgɔmada in na nisɔndiya kura o kɔnɔna na denmansaw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ la sabula fura min bɛ yen nɔ n'an b'a fɔ a ma ko pyruline ale kɔni yamaruyara an ka jamana marabaaw kɔni fɛ ni k'a kɛ ka denmisɛnninw kɔni furakɛ joliko dɛsɛ bɛ maa minnu la ani malnutrition yɛrɛ bɛ maa minnu la o bɛ tali yɛrɛ kɛ denmisɛnnin fitininw na muso kɔnɔma fo ka taa se muso minnu bɛ yen nɔ n'u b'a la ka sin di denmisɛnninlakaw ma a kɛnɛ kan ale kulubali ale ni Salifɔɲare an ka ɲɛmadenw ka nalen fɛ. Yasa Mali kɔnɔ ka se ka fɛn ye boloko juguya k'o kɛlɛ ani fɛn ye joli fanga dɔgɔya ka se ka o fana kɔni kɛlɛ Mali kɔnɔ cogoya min na o de hukumu kɔnɔ fɛn ye baara dɔ bɛ yen ni o kɔni sigila sen kan ni o ɲɛsin bɛ kɛrɛnkɛrɛnɲɛna fɛn ye jiri dɔ bɛ yen ni u b'a wele ko sipirili nanzarakan yɛrɛ la ni a bɛ sɔrɔ baw kɔni kɔnɔna na walima ji jɔlenw sanfɛ yasa ka se ka o kɔni ta cogoya min na o na se ka kɛ balo kɔni ye balo min ni o kɔni nafa ka bon kosɛbɛ denmisɛnninlakaw ani muso kɔnɔmaw fo ka taa se maa bɛ yen ni olu ka joli kɔni ni a fanga kɔni dɔgɔyara ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni furakɛ walima k'a di u ma k'a dun
na se ka fanga don u la cogoya min na o de hukumu kɔnɔ yaasa ka se ka nin jirimasina ka yamariya di yaasa a na se ka di maaw ma cogoya min na o de hukumu kɔnɔna na fɛn ye baara kɔni nu dola fɛn ye Bamako sanfili kɔnɔna na yaasa fɛn ye baara masina ye walima ni jirimasina ye a na se ka di maaw ma ka a kɛ fɛn ye balota ye ani ka yaasa ka se ka balo juguya kɔni kɛlɛ cogoya min na. Baara dɔ de kun b'an bolo an kun b'a fɛ k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan pour que faamaw wo denbaw wo autorités mɔgɔ n'a sɔrɔ a bɛ se ka kɛ leader communautaire ye bɛɛ ka dɔn k'a fɔ a fɛn bɛ yen ja n'a bɛ kɛ anw yɛrɛ fɛ yan nɔ a bɛ se ka sɛnɛ anw yɛrɛ fɛ yan nɔ a bɛ mɔgɔ wɛrɛ ɲɛ mais an t'a dɔn donc ka mɔgɔw ladɔnniya k'a dɔn k'a fɔ nafa bɛ spiruline na ka d'a kan a bɛ non seulement a bɛ joli dɔgɔya a b'o furakɛ en même temps aussi baloko dɛsɛ a b'o kɛlɛ mais en même temps aussi même makɔrɔbaw ou bien muso kɔnɔmaw a bɛ fanga di olu bɛɛ lajɛlen ma. O kɔfɛ hali sisan i n'a ye k'a fɔ fɛn ye ni kɛnɛyaso in a ɲɛma a kɔni ye ɲɛfɔli kɛ maaw yɛrɛ ye ka ɲɛsin fɛn ye ni jirimasina in mun de don a nafa ye jumɛn ye fo ka taa se a bɛ sɔrɔ cogo jumɛnw de la a ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye nin bɛɛ lajɛlen la. Sibirilina na n y'a fɔ kuma daminɛ na k'a dɔn k'a fɔ ko d'abord bi ko tɛ a bɛ Mali la yan nɔ d'abord bi ko tɛ ça c'est très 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 important a dɔnnen don aujourd'hui centre Père Michel de b'a sɛnɛ. Parce que an bɛ kuma n'an ka réseau de centre Père Michel de b'a sɛnɛ a bɛ san caman bɔ wa an n'u tun bɛ baara kɛ u b'a d'an ma an b'a di denmisɛnninw ma donc u b'a sɛnɛ u ka ferme na Sotiba bɛɛ n y'a fɔ cogo min na bin de don min bɛ falen ji sanfɛ a bɛ komi sisan n'i taara ni ji mɛnna sigilen an bɛ fɛn binkɛnɛma min ye n'a bɛ sigi ji kan c'est-à-dire que i bɛna sɔrɔ ji min tɛ woyo o de a bɛ fɔ o de ma spiruline a bɛ ta k'a traiter c'est-à-dire que k'a assécher ka sɔrɔ k'a kɛ mugu ye k'a bila sachet kɔnɔ donc ka sɔrɔ ka a lasago à partir de là a bɛ sɔrɔ ka di maaw ma dicogo de b'a la parce que hakɛ dɔw de b'a la an b'a di 3 grammes 1 mois kɔnɔna na donc i bɛna sɔrɔ a tigi ni joli dɛsɛ bɛ yen i bɛna sɔrɔ joli yɛlɛla ni baloko dɛsɛ bɛ yen i bɛna sɔrɔ a tigi a ye fari sɔrɔ. O tɛmɛnen kɔfɛ fɛn ye sanfili yɛrɛ kin o maa ɲɛma o min kɔni nana fɛn ye sanfili maaw kɔni ka se ka o bɛɛ lajɛlen kɔni nɔra bila nin kɛnɛ in kɔni kan ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin ye nisɔndiyaba ko kɔni ye olu kɔni bolo bi k'a jira k'a fɔ fɛn ye fɛɛrɛ bɛ ka sɔrɔ yaasa ka se ka fɛn ye nin baloko juguya min bɛ yen ni o ɲɔgɔn ɲɛ bɛ jamana kɔnɔ Mali bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka se ka fɛn ye jiri dɔ kɔni bila sen kan min bɛ se ka dansigi o la cogoya min na ko o ye nisɔndiya ko kɔni ye olu kɔni fɛ. Anw nisɔndiyalen don bi an ka dɔgɔtɔrɔso n'o ye centre de santé Pablo de Valentin an bɛna baloko dɛsɛ min bɛ an denw ani an mɔdenw kan Bamakɔ kɔnɔna ani togoda la fɛn min bɛ se ka kɛ k'o kɛlɛ mais n'a fɔra bi ko o bɛɛ kɛra réalité o lancement yɛrɛ o furo jaw bɛ se ka dilan anw yɛrɛ fɛ yan alhamdulillah k'o lancement bɛ kɛ anw fɛ yan ka lancement kɛ pour l'ensemble commune de quartier 13 Bamakɔ quartier 70 n ye min fɔ ma min fɔ ko bɛɛ ka nafa sɔrɔ o lancement senma tɛ an ka dɔgɔtɔrɔso la o nisɔndiya de dugutigi ma o nisɔndiya de conseiller ma o nisɔndiya de dugu cɛkɔrɔba ma o nisɔndiya de maire ma an b'a fɔ alhamdulillah tare ala kana nin lancement ye ala ka nin kɛ ɲɛta de ye denba caman bɛ yen min t'a dɔn na minnu ye chance sɔrɔ kana bi alhamdulillah n'olu seginna ka taa so an ka quartier kɔnɔ an ka commune kɔnɔ Bamakɔ district fan bɛɛ minnu ye image ye minnu y'a mɛn causeries la bɛɛ ka expliquer ko ja produit bɛ yen fɛn wɛrɛ bɛ yen o bɛ se ka baloko dɛsɛ kɛlɛ ka bɔ an siso kɔnɔ. Sipirilil ni o ye nazarakan ye jiri do fɛn ye todukan kɔnɔ na jirala k'a fɔ fɛn ye nin jiri nasuguya min ye a bɛ fɛn ye kongojugu walima fɛn ye balokojuguya ka se ka o kɔni kɛlɛ ani bana min bɛ yen ni o kɔni ɲɛsin bɛ joli bana fɛn ye joli fanga dɔgɔya bana ka se ka o bɛɛ kɔni kɛlɛ ka bɔ mɔgɔ kɔni kan cogoya min na ka muso kɔnɔmaw ani fɛn ye denw ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni ka balokojuguya ka se ka fɛn ye dankari kɛ o bɛɛ lajɛlen la cogoya min na ka se ka fɛn ye nin jiri in ka kɛ balo kɔni fɛn ye Mali kɔni kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni bila la sen kan ka jira k'a fɔ ko fɛn ye nin jiri kofɔlen in ko a na se ka kɛ ka fɛn ye nin bana kofɔlen ninnu walima ni gɛlɛya kofɔlen ninnu ka se ka o kɔni kɛlɛ Mali kɔnɔ. Aïd El Kebir ni bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn ni seliba ye ale kɔni tɛ ɲɛnajɛ dogolen ye silamɛw kɔni fɛ
ni do masnen konna akadi bela jele demseni fana makoroba ka ikaye yechuko nyumana ika nisonja ni ire do fini o kumde konna na teleta tokola asta ture a sense ka se an afini kala atelier damadamanna ka nyini ka do da fara jumembe sanota ani nyina tache kiliya mulube no nubala katanuga fini atelier lo bala ka nimsi wasa soro chugamna ani digun jumere be anga atelier konna na amedoni munena fobi aka jatala oye laji Mamadou Traoré o segiran jabe muluya anga nyamado fanafe ni seliba masuruna ina tayru be barabari la yasa ka sega mauka fini gon kala ga duma nyani seli yereche garanti bugu na lebi jate sigida duruna fe nere korofuka ta se kala bangoro herema kunoma femi tayru yo ka wuli ka joga bonko sebe ina fo atelier to bela jelena kala like manshu manga o be fan bela jelen fe wa femi tayru yere u ya ira ka fo nyinan ko ni alhamdulillah marché o sorola bon mini bara ina abi santan ane durubo bon mi cɛ fini ani muso finiw de kala bon denmisɛnnin taw fana bɛ kala ne fɛ donc vraiment Dieu merci vraiment ɲina kɔni vraiment marché sɔrɔ la a tɛmɛna salon ta kan ne kɔni fɛ ne ka télé la yan nɔ ɲina ne marché min sɔrɔ salon ma sɔrɔ marché kɔni an bɛ ala tanu kosɛbɛ ne ka télé la yan nɔ n ka tailleur ka ca presque mɔgɔ 12 ɲɔgɔn bɛ n bolo baara la ani secrétaire. Oh no, cina ne kɔni ɲinan ta ka fisa ne ma ka tɛmɛ salon ta kan piu kosɛbɛ yɛrɛ de awɔ bon mɔgɔ ka waatiw tɛ kelen o wagati dɔ ka nɔgɔ dɔ ma dɔ ka gɛlɛ dɔ ma bon ɲinan kɔni nɔgɔyara ne ma maa minnu bɛ taa n'u ka fini ye ateliso la yasa a ka se ka kala olu dɔw kɔni a yira k'a fɔ u bɛ na n'u ka fini ni ateliso kofele ninnu na ka sabu kɛ u ka baara ɲuman ale ni sɛbɛn min b'u ka baara yɛrɛ kɔnɔna la ne bɛ kalali kɛ a bɛ san 4 bɔ sisan ne ka fini bɛ kɛ n sago ye kabini ne y'a ka yɔrɔ ye ne ma taa yɔrɔ yɛrɛ a bɛ a ka kiliyanw nɛgɛ yɛrɛ dɛ tiɲɛ yɛrɛ ala k'o tiɲɛ kabini an kɔni ye baara in daminɛ ɲɔgɔn fɛ an ma tigɛ ɲɔgɔn na fɔlɔ an bɛ ala deli ala kana an tigɛ ɲɔgɔn na ala ka baara in kɛ ɲɛtaga ye ala ka sigi ni kɛnɛya dan n'a bɛɛ lajɛlen ma n'aw yɛrɛ nga o bɛɛ la fɛn min ye tɛɛriw ye o y'a yira an ka kuma galamani na k'a fɔ ko fɛn min ye kiliyanw ye u tɛ taa n'u ka finiw ye joona kalayɔrɔ la seli masuruna la wa ni finiw yɛrɛ ma ban a wagati la u tila ka mankan kɛ baaraw de bɛna retard la bon 15 jours kɔnɔna la kiliyanw bɛ na o kɔnɔna de la bon n'a fɔra 15 jours kɔnɔna na ça c'est 2 semaines donc i ka kiliyanw bɛ satisfait bon a ma nɔgɔn ala y'a sɔrɔ ni maa ninnu bɛ nin baara kofɔlen in na a bɛ san caman bɔ nka gɛlɛyaw caman b'u kan u ka baara yɛrɛ kɔnɔna la bon gɛlɛya b'an kan baara in kɔnɔna na o ye an bɛ minnu ka fini kalan o tɛ na u ka fini minɛ vraiment o gɛlɛyaba de b'an kan an ka baara la et puis fana dɔw b'u ka fini bila san 1 o tɛna ta bon ni fini tunna o bɛ lase problème ma donc o gɛlɛyaba de b'an kan bon gɛlɛya ye minnu ye baara in kɔnɔna na tailleur ta côté b'a la ne bɛ kuma yɔrɔ min fɔ o yɔrɔ la tailleur ninnu na bon c'est pas facile bon association tɛ yen nɔ an mun filɛ nin an ye atelier tigi ye association minnu bɛ yen nɔ u bɛ ka tailleur dɛmɛ mais ka tailleur dɛmɛ tailleur n'u ka baarakɛlaw condition jumɛn b'an n'an ka baarakɛlaw cɛ bon gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ bɛ se ka kɛ ni client cɛla ye bon ani ni baarakɛminɛnw t'i bolo client cɛla ye mun ye n'a sɔrɔ client bɛɛ ka hakilinaw tɛ kelen dɔw ka faamuyali ka nɔgɔn dɔw ka faamuyali ka gɛlɛn bon mɔgɔ bɛ ka baara la don dɔ bɛ diya i la don dɔ i ka baara ka nɔgɔn don dɔ i ka baara ma nɔgɔn bon fo rendez-vous bɛ se ka ye baaraw la quoi bon ni client kɛra faamuyalikɛla ye donc a bɛ taga ɲɔgɔn ye dɔɔnin quoi mais ni min ma kɛ faamuyalikɛla a bɛ kɛlɛ quoi o de kama client ta ka gɛlɛn seliba ye wagati ɲuman ye tailleur bolo ka sabu kɛ u bɛ client caman sɔrɔ minnu bɛ na n'u ka finiw ye k'a kala o kɔnɔna na u ye welemada kɛ ka ɲɛsin u ka client dɔw ma wa dɔw yɛrɛ ye welemada kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma u bɛ se ka dɛmɛw sɔrɔ cogo min na donc n bɛ welewelekan mun bila client ye vraiment u ka to ka na o temps ka na finiw di pour que baara ka k'u sago an yɛrɛ ka tɔgɔdiya sɔrɔ donc ne ko ne mun fɔ aw ye vraiment ni finiw kalanna vraiment an n'a finiw minɛ joona bon ne tɛ fɔ rendez-vous di mɔgɔ ma ne ka client bɛɛ b'o kalama o bɛ ne jogo la ne ye don min f'i ye i bɛ sɔrɔ i ka fini banna donc fɔ rendez-vous vraiment ko nin man di ne ye vraiment tailleur b'o kɛ vraiment ko dabila c'est pas bon i bɛ se ka fini mun minɛ i b'o de minɛ bon kana fɔ k'i bɛ na ta
ni natara c'est pas bon quoi. n'a ye mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ min bɛ se k'an dɛmɛ pour que an bɛ se ka sanayɛlɛn sɔrɔ kɔni o de ka d'an ye kosɛbɛ quoi. I n'a fɔ aw bɔra k'a ye cogoya minnu na seliba o ye wagati kɛrɛnkɛrɛnnen finikalalaw bolo a bɛ kɛ sababu ye u ma u bɛ se ka kiliyanw caman sɔrɔ wa u bɛ se ka wari yɛrɛ caman sɔrɔ ka tɛmɛ wagati tɔw bɛɛ lajɛlen kan wa a bɛ na ni gɛrɛɲɔgɔnya ye u ni kiliyanw fana ni ɲɔgɔn cɛ o de b'a to u bɛ dɔ fara u ka baara fangaw kan yaasa ka se ka maa bɛɛ lajɛlen ka fini kala ka di a ma yanni seli yɛrɛ cɛ. Farikolo ɲɛnajɛ nasira ka jɛkulu min bɛ Sikaso kaw fɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma Association Sportive Club Bameba kuma nasuruya la dɔw b'a fɔ ko ASCB olu maaw kɔni ye karate dɔw kɔni bila sen kan karate kun tɛ dɔwɛrɛ o ye passation ye ka bɔ centre de la ni ka taa centre wɛrɛ kɔnɔ na ni baara in bɛɛ lajɛlen kɛra Sikaso quartier mun na an b'a fɔ de ma ko Sanubugu. Ni jɛkulu in yɛrɛ maa ɲɛma ale bɛna walawalali caman kɛ an ye ni baara in kɔni kan ni a yɛrɛ tɔgɔ ye Labas Berté a yɛrɛ sigilen don Sikaso kaw fɛ yen nɔ wa ni farikolo ɲɛnajɛ in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn juillet kalo tile 4 san 2021 an ka ɲɛmada a ka fɔlɔ. La Ligue régionale de Kung Fu Wushu à Sikaso o kun ye noir passation do organisé noir passation min kan ka kɛ 2020 kɔnɔna na mais coronavirus kɛra sababu ye ka la retarder bon on nana kɛ 2021 kɔnɔ le 3 avril o noir passation canal kɔnɔna na lo Bameba kun bɛ a passation in na ka bɔ 9e baratira ka taa premier dan na ceinture noire premier dan na ani ka bɔ premier dan na ka taa deuxième dan na bon alhamdulillah je merci noir passation kɛra kunkɔrɔta ye. Do bi kosɛbɛ ne ye fɛn min to Sikaso ya ka taa étranger la vraiment sɛwalenba dɔ bi nisɔndiyalen do bi kosɛbɛ ne ye maître baw caman to yan u ye yɔrɔ bɛɛ fa u ye baara min kɛ ne yɛrɛ tɛ se ka kɛ vraiment u ka dɔ fara hali bi cɛsiri kan responsabilité de don c'est une école c'est une éducation u bɛ denmisɛnninw de kunna Kunufu ka avenir ye denmisɛnninw de jamana ka avenir ye denmisɛnninw de k'u base denmisɛnnin fitininw kan olu former o de nafa ka se jamana bɛɛ ma nafa ka bon jamana bɛɛ kan Kunufu wusu dabɔlen don denmisɛnnin fitininw de kama vraiment an b'a ɲini parents d'élèves bɛɛ fɛ cɛ ani muso denmisɛnnin ani mɔgɔkɔrɔba ni mɔgɔ bɛ se ka i den don a la a ka ɲi un esprit sain dans un corps sain. Merci beaucoup. Ka bɔ premier dan na ka taa deuxième dan na Club Bameba kɛra premier o da bon ka bɔ 9e baratira ka taa premier dan na Club Bameba ye jɔyɔrɔ 3nan ni jɔyɔrɔ 4 na fo ka se jɔyɔrɔ 16 na o canal kɔnɔ o nisɔndiya kama an ye cérémonie organisé o ye ka o ka remise de diplôme d'o ma an ye maa caman wele mɔgɔ caman bɔra Bamakɔ ka na n'o ye association de Bamakɔ association Bɛnkan ani Layiru o n'an ka grand maître n'o ye Musa Traoré an b'a fɔ ma an se ale bɛ baara kɛ Énergie TV la ani association yɛrɛ président n'o Koniba Kulubali o kun bɛ kɛnɛ kan ani n ka grand maître Abubakar Kulubali n'a sigiyɔrɔ bɛnnen don Congo Brazzaville ma ani an ka maaba caman quartier dugutigi ani quartier jeunesse ɲɛmɔgɔ ani okɔliso yɛrɛ directeur olu bɛɛ kun bɛ kɛnɛ kan. Cɛ yɛrɛ la nisɔndiyalen do bi Sikaso yan Sikaso n'a lamini bɛɛ lajɛlen Kunufu Wushu Mali bɛɛ tɔgɔ la vraiment ni Sikaso kaw fo Sikaso ni Sikaso tɛ numéro 1 bi Kunufu Wushu la numéro 2 de Sikaso la mɔgɔ si kana sigi la ka fɛn min kɛ nkalon tɛ tiɲɛ de don. Ne foli lase Sikaso kaw de ma vraiment Sikaso kaw ye baara minnu kɛ anw ye bi vraiment c'est-à-dire que a ka fɔ k'ale ma y'an bonya fo ka dan donc ne b'an ɲini Sikaso bɛɛ lajɛlen fɛ komi i yɛrɛ bɔra k'a fɔ sisan denmisɛnninw ye baara mun kɛ a kɛra bɛɛ ɲɛna donc nin ye koda minɛ de surtout an ka ekɔliden minnu ye nɔri passé n'i ye nɔri passé o t'a bannen dɛ o y'a daminɛnen de ka nɔri passé ka taa o bila sokɔnɔna la yen i ma fɛn kɛ dɛ centre in tɛ dɛ nɔri ye fini bulon de mɔgɔ mun b'a kɛ o de don donc n bɛ o kɛrɛnkɛrɛnnen lase an ka denmisɛnninw ma. Ɲɛnajɛ nin yɛrɛ kɛra ekɔliso de kɔnɔ n'o ye ekɔli Bameba ye sale yɛrɛ tɔgɔ dara ekɔliso in yɛrɛ parce que entraînement daminɛna ekɔliso in kɔnɔ fɔlɔ kama an ye club kɛ club Bameba ye. Telenta jabarani sugandiba Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ne de b'i dansigi aw ka suna kunnafoni walawalali kɛnɛ kan bamanankan na foli ani tanu o bɛ aw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ aw maa minnu bɛ yen n'a bɛ teleɲɛta dɔrɔn de sugandi su ani tile aw ni cɛ aw sugandili la aw k'an mɛn dɔwɛrɛ.
Thank you.